ni waati laban in na an ɲɛ b'a la k'a fɔ min ye Marɔku masakɛ ye ale bɛ ka baara dɔw kɛ an fanfɛ bolo jamanaw la an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen Burkina jamana ɲɛmaw ani ale yɛrɛ ka jamana minisiri min ɲɛsinnen u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ma u y'a yira k'a fɔ ko u ye Burkina wele Faransi ka agent secret minnu bɛ yen olu bɛ se ka bila cogo min na an y'a ye k'a fɔ a mɔgɔ 4 olu bilara o dɔgɔkun kelen kɔnɔna na a y'a ɲini fana Niger fana fɛ k'u bɛ se cogo min na ka Bazoum fana bila hali n'o bɛ taa bila résidence surveillée la olu fɛ yen Maroc Niger k'u ma ko u ka ta Togo ka dabada ma ko sabula Togo de b'o fɔ o kuma ɲɔgɔnyaw la an y'a ye fana kunu an bɛna tila ka don la kunnafoniw kɔnɔna na Mauritanie jamanakuntigi Maroc masakɛ hali n'a sɔrɔ a fari man d'a la sisan a ye o bisimila olu b'o kuma ɲɔgɔnya la tuma min i b'a dɔn Algérie ni Faransi ka sɔ ti ka kɛ daga kelen kɔnɔ nin waati in na fala ye fɛn ma ta ka ɲɛsin anw ma fɔlɔ a fɛ fɔlɔ nka hakilila jagabɔ de don nin bɛɛ bɛ ka kɛ kun jumɛn na nin wulikajɔ kɛ kun bɛɛ ye jumɛn ye Maroc ye jamana ye u na anw cɛ a ka gɛlɛ kosɛbɛ sabula n t'a dɔn n'i y'a mɛn an ka maaw da ko Maroc kɛlɛ i m'o mɛn Tumutu donc o kɛlɛ olu bɛ yen min ye Mali yɛrɛ ni Maroc donni ɲɔgɔn na ka kɛ ni Tumutu yɛrɛ ye o fana bɛ yen yalama don nataw la ni Maroc masakɛ nana fɛn dɔ ɲini anw fana fɛ est-ce que a kan ka bali an na donc an dafɛ jamana 2 minnu n'olu bɛ jɛkulu kelen na delili kɛra olu fɛ k'a ɲini olu fɛ k'olu ka fɛn dɔ kɛ kelen o sɔnna o ko Faransi ka arrangement mɔgɔ minnu k'u minɛlen don a bolo 4 n'o ye Burkina ye olu labila min ye Algérie min ye Niger ye u y'a ɲini o fɛ k'o ka Bazoum d'u ma k'u bɛ t'o bila olu yɛrɛ fɛ résidence surveillée la olu ko olu ni Togo bɛ k'o baara kɛ donc a bɛ komi Niger ma sɔn dɔgɔkun nata in na est-ce que u tɛna na fɛn dɔ ɲini anw yɛrɛ fɛ makɔrɔngaciw de don n'i y'a jate minɛ dɛ makɔrɔngaciw de don Maroc masakɛ nu bonyaba b'a kan anw ka jamana kɔnɔ an ka jamanadenw wo an ka maaw wo bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a gasi sigi kosɛbɛ waati in na Falaye n'i ye diɲɛ yɛrɛ lajɛ teriko tɛ diɲɛ kɔnɔ tuguni dɛ nafako n bɛ se ka n ta dɔ sɔrɔ min kun o de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi na donc nin tɛ fɛnba ye an y'a la kɔlɔsi an bɛ k'a fɔ anw fana k'an labɛn yan'a kana fɔ anw ma k'an ka taa dɔ fana kun di ale fɛ yen walima a bɛna dɔ kun di an fɛ yen kuma ɲɛbila don Falaye ka bila parce que an ɲɛ b'a la cogo min na n'i ye Faransi jamanakuntigi wulilen ka bɔ Faransi ka na Maroc masakɛ yɛrɛ banabagatɔ o ka taa kunbɛn ka tila ka wulikajɔw kɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma Falaye o bɛ ka kɛ Maroc ni Faransi ka nafa de kama anw ka Mali anw ka nafa bɛna kɛ jumɛn ye nin ko ninnu mana wuli ka jɔ miirina in kun kɛ kun ye o ye ka maaw hakili maaw la faamuya ko la ko nin ko ninnu bɛ sen na mɔgɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ sen na bi baara min bɛ sen na ani dibi minnu bɛ sen na u kɔni ka ciden ma don anw fɛ yan fɔlɔ Maroc jamana fo ka taa se n sigiyɔrɔ in na u ka ciden ma don anw fɛ yan fɔlɔ u ka lasigiden fana ma laɲini kɛ anw ka minisiri min sigilen don jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna fɔlɔ nka sa bɛ sira fagabaga bɛ sira an kɔni bɛ ka ɲɔgɔn si bɛlɛn fɔlɔ ka kow jateminɛ komi bi ye kari ye n'Ala sɔnna a ma yanni sini dugu ka jɛ n'an ye kibaruya wɛrɛ min sɔrɔ nka nin kɔni bɛ tan fɔlɔ an ka mɛn nin fɔ ɲɛbila la yanni an ka taa ɲɛ na ko kibaruya dila minnu bɛ Mauritanienkaw fɛ yen ale ni u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ k'u balila ka a ye a ka masakɛ palais kɔnɔna na ani maa jɔn bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la Mohamed Cheikh Ould El Ghazouani n'o ye Mauritanie masakɛ ye u ka kumaw ye tali kɛ mun na Falaye o ye k'a yira sa k'a fɔ ko Maroc jamana ale ko k'a bɛna kɔgɔji o sira min dabila Sahel jamanaw ye Mali Burkina Niger ko a tɛ se ka kɛ cogo si la ni u ma tɛmɛ Mauritanie fɛ ko Mauritanie jɔyɔrɔ min kan ka bonya o la k'a y'a wele k'o kuma fɔ a ɲɛna yaasa u ka nafa bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min
fala ye dɔw ko nin bɛɛ kɛrɛfɛ ko ci wɛrɛ fɔra ye Faransi tɔgɔla ci k'o fɔra ye a kɛmɛ k'i yɛrɛ magaya kojugu k'a ka magan a k'i kɔ gɛlɛya maaw bolo a k'i fasa o t'anw ko ye sa wa man de f'i ye kuma daminɛ na ale tilalen kɔ o la Algériens ka télévision so dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko 7TV o y'a yira sa k'a fɔ ko Algérie ale sɔrɔdasi dɔw kɔni taar'u yɛrɛ sɔrɔ fo Mauritanie bankun kan han ni kilomɛtiri 90 ye bi u ye frontière tɛmɛ fo ka taa se u ka dugu dɔ ma sa fo ma Major Chekag o kɔnɔna na min ye kibaruya ninnu ye ko nin kɛkun ye ka Mauritanie bagabaga a ye tagali min kɛ kɔsa in na Maroc masakɛ fɛ yen ko sabula o min bɔra télévision na Algérie ko sisan kɔni ale bɛna ale ni a bɛna ni Mauritanie dancɛ kɔlɔsi ko sabula ko kɛnɛ ka ye k'a fɔra ko cɛ k'i kolo gɛlɛya k'a k'i yɛrɛ kɛ maa ye Algériens bolo u kan bɛ olu de ma sabula olu ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na Faransi tun b'a fɛ k'olu ka fanga dafiri donc ni fanga dafiri ɲɛsinnen don olu ma nin welela k'a fɔ a ɲɛna ko cɛncɛnfu ka jamana mɔgɔ bɛ kɔgɔji la k'o k'an ka tɛmɛ o fɛ yen olu dun bolo baara in bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ yen sabula sira bɛ bɔ Kidal ka na cɛci ka Bamako cɛci ka taa fo yɔrɔ jan k'a sɔrɔ a ma se nin jamana ninnu si ma nka Maroc Mauritanie welelen Maroc fɛ nin ye falayi a kɔrɔ ka ca dɛ a kɔrɔ ka ca nka bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la Syrie u ka jamanakuntigi k'a ni Américains ye ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan a ka kumaw ye tali kɛ mun na kosɛbɛ o ye k'a fɔ u mago bɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na Américains k'u jija diɲɛ seleke naani o ka sɔn olu ka fanga ma koyi ko kalata o se tɛna kɛ olu ye ko hali n'u ko k'olu ka dɔ garabasa k'a labɛn sisan k'a bɛ gɛlɛya sabula jamana fan dɔw fɛ marifa talen don nka u bɛ se ka mun kɛ a kana fɔ olu ɲɛna ko farancɛla fanga dɛ olu bɛna n'u ka gouvernement sigi ni lamɛnnikɛnw bɛ fɛɛrɛ mun tigɛ u ka se ka lakodɔn cogo min u k'o baaraw sigi sen kan min ye irisiw ka turupuw ye k'u bɛna ɲini olu fɛ olu fana ka b'u ka dugukolo kan han wula in na an bɛ o jɔ yan n'Ala sɔnna a ma sini ko b'an bali jaati dɔn an na ɲɔgɔn sɔrɔ